ko ORTM gale na ni fɛn bi an b'a fɛ ka kuma fɛn min kan bi o ye taabolo fila ye taabolo gale o ye an ka farafin dɔnni e jɛnɛtigi lasi e yɛrɛ ye dɔnnibaa ye wa e yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka farafin dɔnni yali dɔnni lakika yɛrɛ don tiɲɛ b'a ko la de D'accord. Fusugu nga foli bɛ ORTM cɛna muso bɛɛ ani an lamɛnbaga bɛɛ fɛn min ye dɔnni ta fan ye dɔnni an kɔni y'a dɔn dɔnni jamana de ye Mali ye parce que an bɛɛ ko dɔ ka sɔrɔ dɔnni bɛ yen donc taabolo ka ca dɔnni kɔnɔ n'i b'a fɛ ka mun dɔn juste i bɛ se ka ɲininka o dɔ la n bɛ se ka i bilasira o la parce que an ye mun faamu dɔnni kɔnɔ bɛɛ n'i ka faamu ta dɔnni yɛrɛ tɔgɔ de ko dɔnni i t'a bɛɛ dɔn i bɛ dɔnni de dɔn donc i b'a fɛ ka i bilasira sira mun na i bɛ se k'o question poser n'o jaabi d'i ma. An b'a ye an ka jamana kɔnɔ dɔnni siratigɛ ka ca dɔw ta ye buguridda ye dɔw ta ye kolonfili ye dɔw ta ye jinɛko ye dɔw ta ye a bɛlɛko yɛrɛ n b'a fɛ i ka o dɔnni ninnu i ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna olu kan n'a dɔnni ninnu ni i dɔn b'u la ani ni i hakilina ye min ye o kan. Bon o yɔrɔ mun filɛ nin ye fɔlɔ-fɔlɔ n bɛ se ka kuma parce que ne de n bɛ wele ko jinɛtigi Lasi Kamara mais jinɛ sira a dɔnni dɔnni bɛɛ bɛ jinɛko kɔnɔ parce que a fɔlɔ min ye Ala ye adamadenw dan ka jinɛw dan mais dɔnni ko ta fan na jinɛw bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ dɔnni na n'a bɔra Ala ka masaya la i ye laturu dɔn cogo o cogo a base ye jinɛ ye i ye koloni dɔn cogo o cogo a base ye jinɛ ye n'i ye kuranɛ dɔn cogo o cogo n'i donna kaliwa la jinɛw de b'i jaabi Ala b'olu de yamaruya k'i jaabi jinɛw yɛrɛ bɛ se ka bɔ komi u bɛ se ka so ta ka bɔ i kunna o yɛrɛ kaliwa dɔgɔya nin ye kabako ye nin ye kabako ye nin ye jinɛko ye o de ye jinɛtigi Lasi da ne kan sinon mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ k'i ye ne ye n bɛ ka taa dɔnni kalan jinɛw de bɛ dɔnni kalan ka ne kalan dɔnni na ni n bɛ baara kɛ mɔgɔ ye mais n tora k'a essayer mɔgɔ bɛ kɛ jinɛtigi ye i tɛ se ka kɛ jinɛ ye nin ye kabako ye n yɛrɛ b'a essayer donc finalement fo mɔgɔw nana dɔn nin ye jinɛko ye nin ye jinɛko ye jinɛko da ne kan dɔnni filɛ fɔlɔ-fɔlɔ lawale an b'a dɔn cogoya min na ɲani n yɛrɛ ye mun ye du o du i b'a sɔrɔ dɔ y'a ɲini ka dɔnni kalan pour que au moins u ka du kɔnɔ ni kungo y'u sɔrɔ u bɛ dɔnni kɛ ka dugu kumabɔ ni ko nana dugu yɛrɛ la u bɛ dɔnni kɛ fana ka dugu kumabɔ donc ka mɔgɔw mago ɲɛ k'u yɛrɛ fana mago ɲɛ ka den fura bɔ minnu fana ma se ka dɔnni sɔrɔ ka se u ka niveau la olu fana bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na u sɛgɛrɛ u ka du kɔnɔ donc o cɛkɔrɔba minnu kɛra ten tɔ olu fana bɛ tila k'u den dɔ kalan mais u b'u denw lajɛ précisément mun bɛ se ka u nɔnabila kɛ donc u bɛ sɔrɔ ka o denw kalan k'u bolo fa u ka ko la ni mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnni y'u diya u bɛ tila ka den bila ka taa dugu wɛrɛ ka t'u kalan o kɛra laturu o kɛra fɛn fɛn o kɛra koloni o o kɛra bɛlɛ o u bɛ t'o kalan o ka tigɛ ka bɔ yen donso bɛ bɛɛ fɛ yen parce que o ye mɔgɔ mɔgɔ ni Ala ye se kɛ mun ye o bɛ marifa ɲini ka don kungo kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛni ye ka sogo ɲini ka sigiɲɔgɔn sɔrɔ ka du sɔn donc an kɔni ye dɔnni nasira ye tan tɔ de. Yali danfara jumɛn bɛ jinɛ dɔnni ni laturuda ni bɛlɛda ani kɔnsi ninnu cɛ. bon o danfara nasira ka ca parce que a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye dɔnni yɛrɛ sira fɛ n'i ye dɔnni kɛ cogo o cogo a bɛɛ bɛ Ala ka masaya kɔnɔ a bɛɛ n'a place don yɔrɔ jumɛn minnu ye mori ye olu bɛ kuranɛ ni Ala tɔgɔ ni jɛ de ta ka Ala deli olu ka base ka Ala deli n'u ye Ala deli Ala de bɛ se ka jinɛw fana yamaruya ka u dɛmɛ o yɔrɔ tɛ bɔ a la dɛ parce que i y'i kɛ cogo cogo o bɛ yen parce que hali jinɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ wa kisi ni nɛɛma b'a ye n'o y'an kuntigi ye
o y'o dɛmɛ jinɛ kɛlɛli la. Bon o yɔrɔnin jinɛw ni kuranɛtigiw ni somaw ni donsow ani domaw ni ɲɔgɔn cɛ danfara ye dɔɔnin, parce que i bɛ nin fɛn fɛn kɛ ni ala ye barika d'i ma ka jinɛw k'i dɛmɛ, o de nafa bɛ bonya n'a bɛɛ ye. Fɛn o fɛn dɔɔnin sira o dɔɔnin sira la ni jinɛko donna la dɔrɔn a bɛ kɛ ko ɲɛnama ye, parce que jinɛ de bɛ se ka surplasi kɛ. Hadamaden barikalen don mais dɔɔnin tɛ hadamaden ni jinɛ cɛ, parce que mɔgɔ min ye jinɛw mara ka hadamadenw mara ka masaya kɛ, hali o sa don o m'o dɔn, jinɛw de y'a fɔ a ye n'o ye masa Solomani. Donc nin ye danfara caman ye jinɛko ni dɔɔnin tɔw cɛ, parce que jinɛw yɛrɛ bɛ baara kɛ laturu la, parce que jinɛw bɛ laturu kɔnɔ, u bɛ baara kɛ kolon na, u fana bɛ baara kɛ n'o ye.